Antsoma balmao abalma kedo Amadou Bamia anana bituguni kana nyon kuna fona na fo ko la make chukuni donc bi amena kuma sujet kura kan sujet na fa kama manyini bela gelenfe akatu video damne na fa laban manyini mune mo kura na chaîne ka ku abonné ka video like ko cloche de notification fana activer o kuni wala sana video kura bladron abseka so tilia ani nogala chugomina donc yangoni amenyo blasra de amenyo informer abseka video partager fana na ya partager parce que ame leçon de vie monundi abseka ke sababu nyumani mo weroma mais nanyu lame ka garda ara kili na yiga fo mo do bi uluta na fasoro banya ke bedi kama bisi ga tomata surala donc amani ni ka video partager fana pour que mo wero biseka soro kaseka wera na fana ay chugomina donc biamna kuma sujet kuraka sujet mi na bi kuma juguba damadama kan o juguba damadama me o yumunyu ni sabali ani yafa donc amna kuma ni juguba damadama de kan nyana nga do jogo nuna ku wala nya kanu ka tarikuni dobo tariku min gono amel leçon ne sura kono donc o fana be baroja parce que tariku nuni a jetemne ou menin kadi tlula be baroja donc anya kanu bi kana mina kuma tariku dokan tariku ni abe cheba do de kan en fait en farafina cheba mi ni mo dugulinte cheba ni odi Nelson Mandela aba dans Afrique du Sud présent koro donc joko bawdu me cheba ina odi cheba in se yorola yoromi ni ambe ayi nambe ga to fobi comme ala ya ga mininji do ame do ke ayi ala ka dawro smaya ala ka jigoronye ani cheba fin no ye yiredi joguma tabuluma kelawma pour que farafina se ka sansoro jogo nambu befo ninkanaka parce que olubi misala do di amma womi amanan côté ko mo bisa mais tokoti sa donc obodi 70 awni anganjija angake mo chesirlemni angake jogo batiku wala sa nunu chebo utambi mais utokobe anda donc yekubadi donc anya kanu bi amna kuma Nelson Mandela de kan ayi femba do rike mimbe leçon de vidéo de di donc amna kuma ogambi donc manyini baga to vidéo damne na fa laban pour que kasika family sorala donc amna damne Nelson Mandela no di Afrique du Sud présent koroy aba donc fo histoire ba de be jenga nyina maya kofe parce que nyana ka présent atemena strado de fait kasro ka présent ay gela do di ay degundo di traverser pour que kasaka ke jamana kundigi parce que degun amunino kono kasabali okono ka yafa okono donc ori kera sababu jamana dewi danaya da akan donc danaya ndi ato akera président de la république donc Nelson Mandela ay kasoke ay sanchaman ke kasola sanchaman kaso kofe anana bo kasola ayi jamana dunga danaya soro okono danaya soro li parce que niya jatemne Nelson Mandela aminana kadatugu parce que akumaga farafin dunga kala de ke parce que jonya mi no tuma on fait Nelson Mandela ko lite jeni oyi yo kala ke ka kaso ke ola donc a kala c'était noble donc Nelson Mandela ni mbe kofe amununa ka sabali anana ke président de la république donc aka président ya tankono ayi walia pado di fana ke walia mi ni abe mo inspiré kosobe mi parce que aba don jamana kunti akadu e kuma kabo kata Sénégal parce que fana be akli lafia suma ou be ou deme ko barala kosobe donc Nelson Mandela aya kan dondo la na garde corona tiru damadama kabo kata dugu kono ko bitu Sénégal pour que ka don jamana la ala bi chugo min jamana do me chugo mina
donc o kɔnɔna na o taara restaurant dɔ de la ka taa dumuni na yen nɔ donc o ka o dumuni tan kɔnɔna na Nelson Mandela mɔgɔ tun don mɔgɔ min tun bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ jɛ kɔnɔ sisan mɔgɔ caman ti détail dɔw jateminɛ mais Nelson Mandela tun bɛ nin bɛɛ jateminɛ donc a ka o jateminɛ kɔnɔ a ye cɛ dɔ de sigilen ye restaurant coin reculé dɔ la donc cɛ in mɔsɔnnen sigilen don yen a fana kelen don sigilen don restaurant kɔnɔ a bɛ ka dumuni makɔnɔ donc Nelson Mandela a y'a fɔ a ka garde ye u ka gɛrɛ cɛ in na u ka cɛ in wele yanni a kelen ka sigi a ka gɛrɛ u la u bɛɛ ka jɛ u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na donc garde corps y'a kɛ o kɛcogo la a gɛrɛla cɛ la k'a fɔ cɛ ye président ko a ka gɛrɛ u la u bɛɛ ka jɛ u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o cogo la cɛ gɛrɛla u la u sigira tabali kelen kan u ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ i b'a fɔ jamanaden ordinaire bɛ cogo min na nin yɔrɔ la an bɛna ye k'a fɔ Nelson Mandela a ye majigin baara de kɛ parce que jɔyɔrɔ min b'ale la ka citoyen wele ka na sigi tabali kelen na u ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baro kɛ o ye koba de ye parce que ala m'o di sanfɛmɔgɔ bɛɛ ma sanfɛmɔgɔ bɛɛ dɔw bɛ caman bɛ yen u b'u yɛrɛ fisaya o ma donc u kɔni sigira tabali kelen kan u ye dumuni kɛ u ye barow kɛ mais ko dɔ de kɛra dumuni kɛ tan kɔnɔna na o ye jumɛn ye mɔgɔw nana jateminɛ k'a fɔ cɛ in kun jeninenba don dumuni tan kɔnɔna na cɛ fari fagalen kun don cɛ kun bɛ ka yɛrɛyɛrɛ cɛ tɛgɛ kun bɛ ka yɛrɛyɛrɛ a kun tɛ ka se ka dumuni kɛ kosɛbɛ yɛrɛ mais a kɔni nana a ye dumuni kɛ o cogo la u tilara dumuni na fo a taara donc cɛ taalen kɔ Nelson Mandela jɛɲɔgɔnw de ye a jateminɛ k'a fɔ k'u ye baro sara président na président monsieur le président an y'a jateminɛ k'a fɔ nin cɛ in nin bɔlen don banabaatɔba fɛ dɛ parce que cɛ in kab'a sigira a kun bɛ ka yɛrɛyɛrɛ tɛgɛ bɛ ka yɛrɛyɛrɛ a ma se ka hali dumuni kɛ ka ɲɛ donc olu y'a ye k'a fɔ cɛ in peut-être bana dɔ de bɛ sɔrɔ a la min b'a to a bɛ yɛrɛyɛrɛ mais o fɔlen Nelson Mandela a y'i kun biri a yɛlɛla a y'i kun kɔrɔta a y'a fɔ a jɛɲɔgɔn ye k'a fɔ ko nin cɛ in bana tɛ a la nka ale ni cɛ in de bɛ ɲɔgɔn dɔn donc cɛ ka ɲɔgɔn dɔn kɔnɔna na waleya min tɛmɛna ni cɛ donc o de kelen don ka cɛ siran o de kelen don ka cɛ jɔrɔ parce que a bolo bi ale ye président ye se b'a ye a bɛna kojugu kɛ a la a ko an ɲɛ bɛ nin cɛ min na ka ne datugulen to kaso la nin cɛ in de tun ye kaso gardien ye kaso gardien tun don a b'a dɔn wagati dɔw la minɔgɔ tun mana ne minɛ à chaque fois parce que ale de tun b'an garde n tun b'a fɔ nin cɛ in ye a ka ji dɔ ɲini ka di yan n ka min donc a wagati kɔnɔ au lieu que cɛ ka ji ɲini ka di yan cɛ tun bɛ sugunɛ de kɛ ne kunkolo sanfɛ a bɛ n'i jɔ a bɛ sugunɛ kɛ a bɛ maltraiter a bɛ fɛn bɛɛ kɛ nka ala nana kɛ kaso in kɔni banna ne bɔra bon cɛ filɛ nin ye bi si avancera a tɛ gardien la tuguni bon ale kɔni ka kaso banna ale y'ale garijɛgɛ tuguni parce que ale ye jamanadenw ka danaya sɔrɔ ale kɛra président de la république ye donc cɛ bolo sisan ale y'a weleli min kɛ ale bɛna wele ka na de ka gɛlɛya de ta k'a sɛgɛrɛ k'a ta sara a la de mais ale y'a yira a la k'a fɔ ale t'i ta sara parce que nafa tɛ o la ale bɛ sabali a kɔrɔ parce que ɲɛmɔgɔ sabali de demandelen don o ye ale bɛ yafa a ma ka d'a kan ale bɛna yafa min kɛ nin cɛ in ye ale yɛrɛ kun kelen tɛ cɛ in kelen tɛ mais a bɛ nin kɛ jamana bɛɛ de ye donc Nelson ye nin baro de bɔ a ka mɔgɔw ye o cogo la bon o kɔfɛ u nana délégation présidentielle u y'u ka mobiliw ta u taara donc n'i ye nin histoire jateminɛ an bɛ leçon dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ parce que an nana ye k'a fɔ
Nelson kɛra mɔgɔ sabalilen. Nelson Mandela, Ala ka hinɛ a la, a kɛra mɔgɔ sabalilen. A kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa. A kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min fana n'a miirila ka jamana na. Parce que a y'o fɔ a ka kuma kɔnɔ, a ko ni yafa, ni sabali, ni muɲu, ni majigin, ale m'a kɛ a yɛrɛkun kama, a m'a kɛ cɛ in kama. A y'a kɛ jamana bɛɛ de kama, parce que jamana mago bɛ a la. Parce que olu ka jamana bɛ cogo min na, jamana mago bɛ danaya la bi. Jamana mago bɛ sabali la. Jamana mago bɛ ɲɔgɔn mago to la. Jamana mago bɛ ɲɔgɔn minɛ na pour que a bɛ se ka avancer cogo min na. Donc ale ye ko in kɛ ka da o de kan. O yɔrɔ la k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ, bɛɛ ka kɛ sabalibaga ye, bɛɛ ka kɛ muɲubaga ye, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Parce que adamaden bɛ se ka fili, mais ni Nelson Mandela tun ye taasira cɛ in na, taasira in o tun bɛ se ka kɛ sababu ye kuma in mɔgɔw b'a ta ka se yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min. Kuma in a tun bɛ se ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ. Jamanadenw ani Nelson Mandela yɛrɛ tun ma sigi ni min ye. Mun tun b'a o se jamana ma, o ye yafa ye. Nka bi a filɛ an bɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni leçon ye parce que waleya ɲuman de kɛra. Donc an b'o ɲini an kelen-kelenna bɛɛ fɛ ani mara kɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc ni histoire in, Nelson Mandela a ye sabali yira, a ye majigin yira, a ye yafa fana yira. Bi an ka jamana mago bɛ o la. Parce que an b'a fɔ nin yɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ min n'u bi bɛɛ kun. Parce que mara tɛ taa o kɔ. N'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye f'i ka kɛ sunukun de ye, ɲaman sugu bɛɛ bɛna bɔn i kan, f'i k'o bɛɛ kun. Donc n'i sera k'o kun, ka mɔgɔw wele bɛn ma, ka mɔgɔw wele sabali ma, an fana k'a jateminɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn minɛ fasoba in kanu na. An k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka hɛrɛ bɛ o la. O kelen don an ka ɲɛnamayaw fana kelen-kelenna kɔnɔ. An ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u sabalilen don, mɔgɔ minnu n'u majiginnen don, mɔgɔ minnu n'u bɛ bɛn ɲini, n'u bɛ yafa. O bɛ a to an yɛrɛ ka taaɲɛ o bɛ sabati. O b'a to basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ. Fɛn caman bɛ yen an b'o éviter. Donc nin tun ye leçon de vie an y'a kanu bi ka tariku min bɔ, tariku min n'a b'an kalan muɲu ani sabali ani majigin na ani yafa la. Donc nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiya. M'a ɲini aw ka like, aw ka video like, aw abonné, aw ka cloche de notification fana activer walasa n'an ye video kura bila a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. An bɛ dugawu kɛ ni ladilikan ninnu faamuya ko ɲuman Ala k'a di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Nin tun y'aw tulo garijɛgɛ ye bi, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.